Chebaboro kilidi fani faka ke cheni musuli nomulu imaya ala echiaga chiena ponya ala echiaga maflade diakono alima chiema follow we chebakoro chiema flana kera muso koro bari muso we ora chou kala kada fe kuma kala ka muso foroba beke jati gide bonya nanga nibi ta ala masoro dina kama lengoro olu debi hasira alimatu doni ma kuzi manoko jamati kuzi manoko wariti kuzi manoko Alifanda kuzi manoko ngati nogo ya ni hakili nyumante ala ya hakili nyuma mindo ulawa au mbauko ni na udewe shibu malima sebade namu ni kuma jaraje Alimatoba kele nyana ne machina kono ale ne nyinga bamira ale yita kono kuma ja yoro kuma e problem ni kuma na tora ni ma do si ma na bi do je mala ngabo bamira ale yita na kuma jali ne ni euro euro ebo dowa ode madam Sherif Usman Madani Haidarai no yatati ale madam Maisa Halima ale de ne wele kame ane tendeli ko bikene baba chamali e ni solo be kera pia mata muruta be madam Lasine nyamakala ibana mi ma keleya ni horon de ni modura be ati to ka barkada ola jugu bi soro yoro dola opo me ani bi soro yoro dola opo me obi soro ka wele ko kari machine ni kari sapu mi yoro no kuma ka ni vivo no kere bi konka neti na ndamba ka kile tigela simona na ma joji yoro la mani kono jaw ya ko la si palo le do ka soro chama nyama daga solo barikada yi ni pamera yi onde ya tala sin no fe kwa terkete ima kuyana ifama kuya auna ipama kuya auna sujudu bene ko alaye ni ma du sujudu be mai muso be sujudu be ache alima muso fasiri oye sabalide ono muso bi sabalide do alima ko defetina babira ko dimide na faro ko de muso ni ka kapaye ito ibara ke nyuma nyala ide ni mami bagara cheni kala idro ni na cheni sikala problem bana ko timi sanade alima sanade ko defetina mama ni sabalide parce que les parents savent quand on va m'avoir noté 2003 2005 il est lâché il y a un moment où tu as follow de papa et 2005 il est pitié ni même tollé à l'ibé de la lâché là il va de quoi le horror fla de kanjeo ni jabu ya sanu no fe ni sanu masoro nyamba bana na ku ya wor na fe ni wor masoro nyamba bana la si horror ne jibi na dora mi sa no fe Ada di Amerika. Alima, ikan kiri nasi, ikan lahar nasi. Solo mana yang baru mula mode, kuya saja ni kuya mamuru mode.
tukɔrɔ mamuru ani jaba nene mɔden ka se ka lasiko sabati e ni an ɲa don ka lasi ka jama sabati e ni an ɲa don ka lasi jamandanya e ni an ɲa don a y'a cɛsiri dɛ walayi lasi ye kuranɛ kunna woloden de a ma muso ta yɔrɔ si la k'a ma kunna wolo min ma ye o kumana an ka taa jeli seedu ne ni ɲɔrɔ fɔ musow ye ne kɔni tura de faamu fɔra diɲɛ kɔnɔ a bɔra n da k'a fɔ faamaw ye musow mago b'u ka durane la a ka d'u ma u n'a ka kan na kɛlɛkɛlen dun bi diɲɛ na yanni musow k'u ka durane réclamé kɛlɛkɛlen de bi diɲɛ na musow ko kɛlɛ tɛ kɛ o ka ban fɔlɔfɔlɔ n'o mana wolo ka durane réclamé ɲɔntɛ tura kɔni ne sɔrɔ man di. So ayo ne kala folo ni tara sukula ni kona ligisi potewula tulu nyuma foi pingili sindeti ga fo muso kana bolo de ko tulu presente muso ayo yoro ne kala folo o mana ke to mami chewu to ma u valere do alima tanti alima ayo so Bodola, Abetula, Abifoma, Abetula, Abibo, Emina, Abifemi, Abembe, Alimatula, Mabembe, Seibadela, Ninoina, Maria Mufo, Sabali, Doni Banuma, Masiri Sabali, Ali Jamanyama, Masiri Sabali, Maka, Maido, Maka, Devi, Pumaja, Machin. What
wallahi ko ala nyana le ma ala kira nyana le ma ko ala muso nyuma kan fale la sila femi kadini o soro na yi lafiya ko ka nyene na hara soro la ko ale femi soro ko ya le lafiya baye ale majaza ba saba ko ka ba fina mena ko ko dema ko ka ba kini mena ko ko do prama ba mera mo ko ka ba kele fila prama ma ba le ne ko la pe na kana ne te makalula ka ofi ayi joli ta folo nyama kana ne te tana yini jina tiri la siku bi fo ibi furu muso ko fo image oluka fami kono here ane here tana muso tena yini tarawele madame kamite ko fay maka kamite la sikeni furu muso no bolo here mase la siko takila ko ni wele la bakora babuko kona ya ko no lu mawuli ke jaza ko kora lu makina ni madona la so ya bakele so ko ngade no damela la siki yo horoni no kita tura kamite ni mina no e krisa siribe na mora sirite mi ma kwa ti sofio amusone ko mu de ka no mu da mena wele ni no tara to ba ka bi abafo nam akoni bla abafo no nya bla ni no toro la ni no wa ba ti ko mi bla ni kapiteni na da doro bi bla o ma ka bi ba le sayala sholi mo ka ye ke na ni so mara ma makalu panga musho no da mena ki da doro lu chanyuma mena ka ba su ka za ka ni mo ke na ni Sika kashim ako kabi anya jaz anima jaza no da mela resila me yake menani ko ka mina ko ka dimo ako tobe kuma mashallah ala Muhammad amena ikana yaro jama niye faka kachide Amadou Sankari me yana ngase ibafa alimataye baramangolo mode siga so ba bemba ali siga so cheba bana muso kelen pede ko bolo siga so damna na domi
aya no man shi da tige ko marafa tuna bi sigile me ga shika ko shi bi yedege ko bi ma toro ay shi tige ga boy ka marafa tuna sigaron labe ka bale makawtebe bara wala mo diko ibi de mo fla an ga farafina ya abi fo de ma ko diko at so ko jawara diko ade ko wala diko ko de ko farnya bara wala mo de bare ani so ko ma ko ala here sila la da do ko ni kise fila mi here sila ni ka fila ma ko daga jabu gadi yame ko kuru mo so tul ka kadi falika ma biya so kana ko abi to do kana ko bara wala mo de bara diko mbafe iko toma iko mi yaro wura dadi fe nadara ni fitrije musa bitama doke mbafe iko deke kanan na fulu mugundia hakata bariga salli ala muhammadi na moy flagan be tifoye bulu flayen ko baba de mamode de samburu samene ngode de muhammad abdullah shodo mode e futbe chay e futbe banko ngajoro ko nyumde tan e ngari allah e ngari madina e ngari baka hollata o dokata o finata nasi koki so quality la ega folila amadu kude quality la ega folila aya fanya amena nga no yede kanu garina ni ma kanu bila wati be mikro dia o yoro kashi o ngambado ni chima fo fleka ba fo bana ka soro mamba haka to be nga salli ala muhammad muso jaza kena kaya jaraka laka ubiya wa jaraka aya bolo korota akaye na mujina halinati maye seba da ke dodo jina tikila sibe na kuma ya sibe awakana blada ba abasuma korodono kika folikala ubebia ko wor miseni bi folikala minguna sigore na war bi ko da war miseni ko atiki ki présenter ça jeton quoi ko muso flabia ni muso e furuke kone muso e furu ke na ma de soro ko furu ma dafa ko dobe ko dengo gele ya ba tigila ko bazen de ba tigi kana ko dobe ko flexible la ko tigi do me de ma tigi do de kerefe kamera edwa Chine! Marceline! Chine! Edouard! Lâchez! Non! Kabe nunu ngeka amusu jaza okaka kubideso no buka kila ka fie no ye de so la be fo e bi na fo like bogoro babugula ati bogoro babugula ya abana ko so wo na dia ya jo ko yo la sine ko kafara ali le bi se bi fo like la dokuna ya alima la sinaga alima jire wor bi se ndigi yera war musendigi yera jinetigi ali jinetigi pegale lasi ya ida war musabi mimuna awamina war musabi mimuna kiga wakile bile ko ga biye kuna ani 7 day afle asoro ko foli kala de la ne kala do abade do no abado aba ho ere tan ay sani la ne kala de ala kana ke jarna ka fa dile bla ka ma bla ko na wa dile o sera se orola
lasi balimakɛ a nana kɛnɛ kɔnɔ an jɛɲɔgɔn don n'o ye jinɛtigi Dawuda Bɛngali ye a ye fɔli kibaruya mɛn a bɔra fo Bangɔni Filabugu la k'a bɛna ka na kɛnɛ asise a sigilen don yan ko k'a ka foli f'i ye k'i ye hɔrɔn ye k'i bi maa jɛɲɔgɔn bɔ k'i dansɔgɔ kini ko ala bi jɛ la a ka ca san 10 ko ye bi minɛ ma jɛ n'a bolo jan b'a ka bɔ Halima lasika Halima ani lasika ayo aw jansafne lasifulu bakoro damela no dumbo fo nyana dala ne kɔnɔ k'a daminɛ ne lasika jɛ la en 2000 ka n'a bila 2020 na ne a fɔlɔfɔlɔ maa min ye jinɛtigi Lasi Kamara a ko ni bi tɛ n'i y'a sɔrɔ nkalon dɔ ɲan maa kɔrɔbɔra jinɛtigi Lasi walayi ka dɔnni ye tiɲɛ ye. a ye bɛrɛfo dɔw kɛ ne ɲɛna. jinɛtigi Lasi jeliw e m'a ye kumaba nege tɛ ne na puisque munna ni maa ta tɛ ne ye miliyɔn sɔrɔ n'i bɛ kuma dɔrɔn i bɛ barika de da. don dɔ la ne ni Lasi in farala ɲɔgɔn kan an taara arajo tabale ka anniversaire la Lasi ye kuma dɔ fɔ a kɛra ne ɲɛna wallahi n b'a Lasi puisque munna ye tiɲɛ fɔ ne ɲɛna san 7 ko kelen o kuma kɔrɔbɔ o kɛra tiɲɛ wallahi ta ye tiɲɛ. e de y'a fɔ Mali kɔnɔ yan i m'i da jigin n'a ye i ko Seku ma ko Naamu a ko Amadu a ye fila taali min na a tɛ safiya ni n'a bolo ma di ɲɔgɔn ma. Lasi ni nkalon dɔ jama bi yan o yɔrɔ ni bɛ nkalon tigɛ dɔrɔn ni temeri bi yan dɔrɔn i bɛ maloya. Lasi y'o kɛ ne maloya ɲɛna. filanan ye mun ye a ko Seku ma ko Naamu a k'i ti sa ni ni président de la république ma sigi n'a ye ɲɔgɔn ye a bɛ miliyɔn di ma Lasi o ma kɛ wa. i bɛ ka e jinɛ i ni bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mini warabata to ka so yirimajɔ Seku b'a ɲininka n'a sɔrɔ san diɲɛ n'a sɔrɔ ale bɛna hɛrɛ sɔrɔ ou bien n'a tɛ n'a sɔrɔ o don ko Seku ba ma ko taamara dɔ b'a bolo ko Faransi taga don ko taama ye k'e ma ɲɛ a la k'a tɛ bɔ taama sunana dɔrɔn taara ka Seku ba to jinɛ e ye ŋana ye. taama 3 de tun don a ko 1 ti bɔ n'o ye Faransi. jinɛ ne y'i dɔn koyi kari min i ka danni kɛnɛ kɛ muso 3 in na ko muso 3 in na ko 1 ko cɛ b'a la k'a b'a furu sa ko ye jɔnni y'aw la a bɛna dilan de o. ko duman caman cɛ la. na an b'o to jinɛ ko cɛ de ko k'a b'a furu sa k'a ma den sɔrɔ ko cɛ ko k'a b'a furu sa ko bari k'a ma den sɔrɔ ale ko ye jɔnni ye maa wɛrɛ jinɛ n'o la dɛ jinɛ o ni maa min jɔn bɛ olu tɛ kelen ye ko min ka sabara ko finman b'a la ko couleur wɛrɛ b'a la cɛ a bɛɛ n'ala cɛ muso ye don. jinɛ ko mi fɛn dɔ la a bɛɛ ti lagali fɛ nka n'an bɛ yafa deli fɛ an ka taa ni baro ye. ka jate ko mi fɛn dɔ la a bɛɛ ti lagali fɛ nka n'an ka taa ni baro ye. Farba Kamara Modi ko mi fɛn dɔ la a bɛɛ ti lagali a to an ka taa ni baro ye. Ara yɛlɛla wa. Musoro jengene do ale kɔni da b'a kan fɛ yɛrɛ de ko de ta ka kelen n'a bɛɛ ye jinɛ a bɛɛ n'ala ca diya jinɛ jɛngɛnen dɔrɔn tɛ a b'a kan yɛrɛ fɛ
ay kele fara do ka sesa sabara ko mi afara ko mi jago ka ba bla ka ma de wulu do de bora e bozan do bora wulu ko na ma do be do anya fanye aha ko sebende bia kwani furamugu ani piton mo saba folo mu welela ko bi di olu maga ka ke to fuye ka kala ka keme fula daka fuye mandi moru fesigila nu yeso ko fa problème e mi moru duguti na soma daka ngala si ka barabi na soma daka sukoga kwa foto ko bi na foye ko no ka bi utiliser ta ani nani ne ba ni mina ala ka ni ngede yibula ala mago tala nga ala ka dimo atofla uta koni kletan nani dafara ko kana tuguni ka be fura duma koni kletan nani dafara abina be fura wala daw ma tuguni ne ba ala ti dende ala bolo abi mo tonde nyana je ala ma dedira no mo ala ko kul huwa allah kono ko ale ma bo fena ko ale ma fembange ko fema ale bange bunada ma de waso ala la fengelen de lo dede ala ma dira na mo abi jinge katilitiri de kono ake to bi na faye kerefe nene bana donc nashi mi ga tuko na jima mi ga katilitiri bi do kono ibi ji wala ke ga dafa ta parfum kala be mu de o ga be abi mu farkolo la ka kila ka jiga la kiku nyege bala wo be nyege ko tala de ko abi ko nyege ko wala ana pa ko na tani bare jine da so ne ba aga to ni tasira amini wole aha lasi ibargari musu jazala gele koyo lasine Bakoro babu kau, dokola koro kau, kado buguni kau, ane majoko. Jara la kau yo, abi awa. Jara la kau yo, ayo kere ni. Jara la kau yo, abi awa. Jara la kau yo, jara la kau yo. Muna uti tegara fore. Uma ada de jara la kau. Jara dengu nama, ayo pulang, ajar kau pulang.